ko Mali ka di dɛ. A ka di kɛ. Ala ka Mali diya han. A ka di kojugu. Ala ka diya ka taa. Amina rabi. K'a kɛ taman. Ami. Di faralen di ka o tɛ lilali. Lilali. Ala ka Mali kɛ lilali. Ne ko ko a man di taayɔrɔ wɛrɛ t'e la. A dɔ la. An t'a ɲini a bɛ ja cogo min. Non. N'a tɔ tiɲɛ ka taa fɛ. O kɔni. An na kɛ n gɛrɛ ye. Kaliya ka maa fa. Kaliya ka maa fa. A b'a tigi fa a yɛrɛ bɛ sa. A yɛrɛ bɛ sin ka mɔri tɛ a fɛ. Ala kana an ta k'o ye. Amina rabi. O kaliya minnu b'an cɛ la. Ala k'olu fa k'an ka Mali to yen. Ami. Awɔ an b'o ɲini Ala fɛ. Ami. A k'o k'an ɲe a ka Ala yɛrɛ jaati kama. Ami. Jigitaw na koyi. Wallahi. Ni Ala tɛ. Wallahi. Se t'an ye. Ni Ala tɛ. Diɲɛ janfa min bɛ sen na. Ani diɲɛ lamini jɔ min bɛ yen. Anw ka bɔ a la o gundo bɛ Ala bolo Ala k'o gundo kalifa an na. Ami. Maa min bɛ se k'o kɛ ale bɛ Ala k'o tigi sinsin ni k'o banba k'o ci anw ma. Amina rabi. O kumana an b'a fɔ k'an ka jamana ye. A kumababa ye Ala ye a kumababa ye malidenw yɛrɛ ye. A yɛrɛ wolo dɛ. Wallahi. O fana ka fɔ. Abana. O kumana Yusu an ye Alaba min tɔgɔ fɔ. Jabaru masa dan t'a la koyi. Wallahi. Anw ta ye tanu ani barikada ni wale ɲuman dɔn ye. N'an y'a tanu k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn. An bɛ Rasulu barikada ni k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ma. Ala k'o jidi a kan. An masaw olu de sara t'an bolo sa. Wa an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana. Wallahi. K'u fɔ k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn. U ka dugawu k'anw ye anw yɛrɛ bɛ dugawu k'u ye. Hali bi Ala k'u bolo k'an siw diya an kɔrɔ. Ka banakɔrɔ basi ka jiri kɛ lafiyaw la. Foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun Yusu. Minnu bɛ tiɲɛ so. Badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye. Kanuba jama k'u ka fo. K'u barikada. U mana kɛ lahala o lahala la. U mana kɛ sigida o sigida la. U mana kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fan o fan fɛ. Ko bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn ni sigiyɔrɔ cogoyaw ye. U ka bisimila. U bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye. Kunnasiri k'o basi olu fana na. Anw bɛ fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw ta k'o lase kelen kelen. Ganikuru na kumaba ti ban. Minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye. Olu ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman. Ala k'a nɔgɔya olu ye. K'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye Yusu. K'a mabɛn k'a cari. Suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigi Ala k'o nɔgɔya olu ye. Ka bɛɛ bisimila ka bɛɛ barikada. K'a f'i yɛrɛ ye ko Tarawele. Marhaba. Baasi tɛ ba ni dumisɛnw na. Alhamdulilayi. Bisimila Yusu. Moro k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma a tɛna kɛ basi ye k'an na bi dɛsɛ o kuma an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma min ye Awa Tafili Ture ATT au féminin Moro ale bɛ réalisation na min ye Fuseni Daw ye ale bɛ nɛgɛw karafe la Bouakari Jara ale bɛ difu la min ye Jamadugu Kunbo Kɛfa Kuyate Awa Keita kɔlɔsili ni bisimilali olu kɛn bɛ ko ka don wakilu ko ye o kuma min ye Marindaw ka taa se Madu Tamura fo ka taa se Adamu Gorobinɛ ma Moro ninnu bɛ marketing la Zakariou Fɔnba Segu Cɛbolo o ka représentant min bɛ yan min ye Zakariou Fɔnba k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min El Haji Keji Marakacɛ Ndaw Moro baara taabolo ye nin ye mantɔrɔ si t'i la kɔni an bɛ Ala tanu min ye k'a dɔn an min ka kɛnɛ mantɔrɔ si t'a la min ye i ka min ye Madame Bamba Sanafɔ muso Fati Kaya Gise Inik Fati Inik kelen de don Sanafɔ muso Inik kelen pe Moro a garantira a sirera sa a sirera a jo fe a jo Kulubali Ablaye b'o kɛ Ablaye Kulubali a jo mɔgɔkura k'a diyara n y'a bɛnna a baara Moro kunnafoni fɔlɔ ne b'a d'i ma ayiwa Yusu ni ye kunnafoni fɔlɔ di yan yan'an ka don kunnafoni fɔlɔ kɔnɔ min ye suya kɔlɛtigiw ye olu n'u ka minɛnw ma dege funtɛni na funtɛni b'u kan bi a bɛ waati bɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɛfɛla a kɛn bɛ ka janfa dɔw la ma hakili ka to na anw bɛ wele bila Madu Balo ma Papa Balo k'i k'a lajɛ Madu Balo o kumana sanga in na kabaleni dɔ bɛ yen an b'ale fana fo maa ɲɛmaa don n'o ye Dramane Alu Kɔnɛ Daki n'an y'ale fo an bɛ foli k'o kɛ Gi Mɛlɛkɛni ye a n'a ka jamakulu Bouakari Sakɔ Plaisir an b'u fo ka don imprimerie la min ye gafe dilannaw ye ani fasiri sɛbɛn dilannaw Madu Sogoba n'a ka jamakulu anw b'u fo ka sɔrɔ ka bɔ sa ka se i yɛrɛ ka belebele su si ma ka foli kɛ olu fɛ yen kɔndala i k'a dɔn prestige ni troisième bɔ n'an ye foli kɛ ka foli kɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko Musabugukaw k'a ni Maakolon ladon a ni ce Moro i ye kaflen da fɔ k'a y'a tɔgɔ tiɲɛ ko k'a laban k'a b'a kɛ kɛlɛ nka k'a kɛ a ka siri wuliya
kango atsika shemso sangata na yesu ore ya toro na ya jaka yange kisangani dagi akona ya kisangani abisewa ale muzo nyuma mara batire la atsika fle na be ni nyuma nyuma ale abanye bwala jako yala abana abi kumbiri atsika afle emna mumvawi shemuzo nyetanji ekutaba kwa uma munaka ta kozama wala yuzu ko begi bismillah yere nyuma na sako ni basoro bela jile chobro benedo to manyema minye mara mkone tata jawara muru ka foni ngene nga ka wali ngono kani chesiri kani bara na lete kawali mara mandi Allah koso itala albi amara mandi kui la hawla wala quwwata nga metata foka barigada kamodi jawara wala jumando abiko manoni amna abika prokuti bolo ko mina jugore bala wa mitata irete abiko mirinjo de bo bula kama mirinjo de bo bula kama no te kalsume mne gadi ni drai diga do be ko kalsume ni ya mine dole na abi tufa kata kini fe gitu tufa kata numa fe iba boji ko to wato iba do ko sumala fa o mine gadi drai ko gale to ko aide no ni mafujala amiki magutu de ite to ko chegwe magutu mabibola ala ga gudaja boro kuna boni bola nya dima. Tu es bien zappé, Boubou étoilé. On est bien zappé. On a ambifo, Boubou étoilé de Bilabi. Moro ala ne arabangone. Ala. Ay ni galaka dia. Tayar dubul ko sumgula. Sawunyuma undi kwa. Kongani ndu. Kongani ndu kanzi kitelela. Ko fini sutura ala kana sutura. Amina rabbi. Akone. Ami. Ena yagi ayaka matiki. Abana. Nouvelle horizon. Ni yere ko fwa yu. Aha. Nge. Adu bijanye de. Kana fo bae de. Kana ba were somi de. No ta bijanye de. Dizari. Nouvelle horizon yusu misinga donale kuna funi follow yo ye nanya leta ibaye ka foko minya unga jamana dewnye akaja guchama ninde be dingeni ndala tunga fe nga minye gine equatorial ye bi yusu ko malde mimbe bolola nu kembe ko do berela gacha makeme wallahi bimani kuma blasena de wanunu ka kala tamana si wati ni choko kele de muru anga mogodo be aidara ale fana be ka ko sugu bela jelike awo malajalo terkedo awo ale be yeno malabu awo muru be ka ko sugu bela jelike wala sa ni ko misika alaga jisuma ka furai wallahi kanga jamana deun jibrila kama ke brifine ka birula ayen wele kasim kuna naka jama be kasim kuna te sake anaka jama be yusu ku hamine do abedogo kun flabo bi ko gele ya be de ku ka kala film na se mo ni jogo de do yusu ame dokuma kono fe mi garo ka fogo malide munu mine mbe gine equatorial bi akacha ma kemeye okumana kwanga manyema welele do uka fereke nunu nga sinema sinina uzega fien boda soro chugo mina sedu kunate ale ni fasiri nouvelle horizon kono bi yusu ko fe mi wulika joye kado gine equatorial manyema obe munu nge wati ni wati kamine nunge ko munu nga sebe dafa lente ay wasebe dafa bale tikila mo kamine ngo mi nu ba goloba kumani kuma okumana ko mine nu dabora abi wati jambo ko ikado lideun ko lu chama minene do alamusa do octobre kalo kile muga ani wolon fla ba fla ni muga ni fla saina yusu ka dugu mimbe ko bata aywa mi yuka jamana manye madanga no yi ka do ko vice president aywa conseil supérieur de la diaspora o manye madanga sake CSD ale wele bo ka jira ka fo mali ma nyema wala ni marake bawye ku ka fereni de bale tige kai ka do de do nyogo nyata ka mali de un segere munu mbe Guinée équatoriale yusu ka gbele ale do o ka wuli ga jomi nu bo ke ku ka sebe on ko lu kolosi lu ke ko ka do ko contrôle de pièces munu ni obe séjour ko fo yusu ka do ku yo ko damna be wati bo Guinée équatoriale ma nyema o ka do ka fo ko nu ya damneta aka ja ka do ngolo ni ku de be da naunti lafia fe mi ka do dna ye ko wulimbe dna minena munu nga sebe madafa ko ni jamana yi min vle ni akembe ma kunkle na yoro ye nga akembe ka do degu ani geleya belebele tungarange ufana mai ko sebe malide mi me bolola ka ga cha ma keme haka ja ko sebe ko o dafalete ulubulo na bi fo mi ma ko séjour o kuma na fe mi ka do ka ma nyema no Bukari Maiga
na le ka do conseil malien de conseil supérieur de la diaspora o ma nyema ye ni jamana ko fole na no Guinée équatoriale ale ko ni ka do ka fo kule kambo ka manga ki ni gantana gosi ka jira ka fo mi nye kuna fo ni o wele o kele ko anchage nyom veno ye ka do sijo tamani ni ngani ngale ko tengu ula aye nye folu ke maiga ga nye folu la sijo tamani akoko malide mi be bolola bi Guinée équatoriale ko ma keme ani bina ni woro ko lu de be ka do kasola ye kabi alamusa temene fo kana sambe domine ko bi ay wakiba ye ka fo ko minye ka do ka fo ka president danga ka le de ni ko nunu ngula jele lawli haka jaka be talike fe minga ko e carte séjour o malide munum be tiere la kiba ye ka fo ko na kanga jongo ala fo ko be ka séjour ka te be bolo ko okmana ko a séjour ka te be bolo o de na ne gele yaye o ko wele be blanga ma nyema uma ani ka do marake ba uma haka ja minye ka do munu nyesine do tungarange uka konyoma uka wulika joko sebe ikado ni ngoina tuko mi na jamana de munu mbegele ya kono yanve ubisika lafia soro ko gele mayoro e jumenye anga la sikide so mimbe no yanga ambassade Guinée équatoriale ale ikado wele bla mali deuma kabi juer kalo ikado okonnala ko bela jele ka wuli kata ika sebe fale sebe ndanya be munu na ku kata nofe haka ja munu ndesh ikado hake ni sharia kono ku katu ka sebe ku kata ba mayele madu Allah ko wele dara nga ikado foka na se bima mabe mala ulu mase ga soro wado were mu yere bla nyini na fana haka ja ko beki jija ka sebe fale ka beni utukalo klebi sabani kile temene o wele dara nga agele mayro vana mi nyeko ni jamana insebe ngo martaba dando ni wule la nyine na yusu ko gwele ya dande bi bulo haka ja ko ni ngele do maw kunde kingle na yoro ye ko nga ka kele ndo kojugu fana ye ani la jaba fana ye minu ni ka do be taga nyeshi no masanga ni wati na mbo sheria ufana soro wati ni wati ula yusu o ko mi vleni ko be donke bolo ko feto fenye kala jaba taku segere ke wale do be kula ma tsega mingi manyana yusu ibai ka fo ko malde unta efe mi sansa ko gele ya kwani obanga jamana de famba kai munu remne ndo ku do berela haka ja ko ka sabuke munye ko seben soro mandi ni wulila nove se no kumbere no ikado ka fo yusu lafiatie wa sebe refona te soro no yala ko ba to chama galabu chama be galabu ndanya sebe nyinini na aywa minye ikado conseil supérieur de diaspora amanye madanga aye ka do maldo munu be bololay agoku be geleya nga seben soroli fana geleya buka o chugo kelena ko jango dugu mi vole fle no e bataye olu be yoro mi nay ko carte séjour ire ka sororo kelentino abana asororo kelente wani wula nyini na ko manyuma ko dando yusu o fana ye geleya ye kwanga manyema ukangu wakli to mi na nanga jamana de unu manyata mako o kuma na mi nyi ka do sebe adavaleun olu ka nyini uye haka ja jango ministry somi na sigi kunya malide munu daga yoro benendo ko kanama ko lu ngo nyana bo ko ulu ka wulika joni ngola ko sebe fem nye sebe re uye munu mbise ga to ma bise ga nyonga furi kata ma sive ko di jamana de umwa o sorole manga ke gele ya baye anga jamana de umbulo o kuma na ko mi nye ka do no ko sabatira be bubella jaba ni lamalo ya mi kono sanga ni wati ani gele ya mi mita ku segere sanga ni wati ko belebele bo o la yusu o kuma na sedu konate aleka nobla sebe na anya bo nouvelle horizon kono uka bidon bolido moro awa minyeni obla nebi sebenda sebe nimbata oyo le témoin alep manedu ko mi alibi ko be make awkado premier ministre kerengere nga mi ongo jamana bele jele ba don mali awkado ambigele abba kono abi wati dobo mi shogal ko kala maiga moro ale kwani awkado bana ko siralla ajarala ka foka ki segana bojja ko ya kaki segana bojja ko ya moro mingera mi awakado nana kana madobla anola no ablay maiga ale re ministre mi na le nyesino no jamana kono ko nyoma moro awakado mi nyere la ko yalma ko premier ministre civili ko bina sige awakado anga jamana afanga blongo nana wode ko nanna sa mi awakado gouvernement gura mi ni awakado ma fora dwa kunde menni mi awakado nyere la ni
sente maw koni olu sugandira mamunu nganga faraka muru olu sugandira min ye tinyere la alibi donc on ya jira kafo min ye colonel duru munumbe ko lu koni ma bemma kelenga yalma aw kado min ye tinyere la aw sugal ko gala mega alina sigana yalma ablay mega ona tui nga min ye sugal ko gala mega muru tinyere la aw kado alni jugo gara sosai inna fo kwa ese bolla yalma inna fo ka lu kaja min ye aw kado sugal ko gala mega ayep mami vo ne o kera awasabu ka malde on jagelea o kera enu budagu ka o gado kera malde bela jele fela koy sebela mi shogal ko gala mega ni ndoma sina ayep makeni bamvla mini fini minye muro ko dingara sanga ulire ni sanga ulile ko minye anga gese dalaw yeni mam nyinane ngundo ulu ko muro ko lu bela jele ju tegenno kaswa ke munye anga dambe fini ani anyere amanyere ye fini mina shogal ko gala mega ka tarakata tirbina onina ngati jojnye manyana anaka bammalien bamvla anaka awagloki bam malien gloki ba muro atari jo awakado minye fasodo haglnai ani fasodo hami awakado ko fo muro awakado minye niye ko yalma ni ko kala mega nale denna karefa ni jogola kanda nyana fini ngola wa yalma awani fini ngoy anan neme awanan neme na annake sowe awaminye anga gete dala munumbe ani anga bulla barakela munumbe ko lutna awakado uni rosra alawa note laji bokum nunu fleni woni swar ko fe mandagura lokol so badda la gese dala kulubati wa lay bokum numbe wati kera la ali gese kunti soro mate boloti ma ibe boloti do nda boloti do nge gese couleur man gese couleur wa nazara gese la mai ya soro ambe ko bani bayo dalifini baw glala ani kokoroko biribinu biglala tapi biglala che donte mena kui ma chamati kokoroko do note ko ba ani bayo ni me muso parisa am bawo ndu parni ni ala na kirache wa suturale do aka gri ka foko ibe yelike ala afe itamato wa o kuma ta lawo ko sutura ko dadu me shishi mamindo mo wole we kasadi kasa glogi kume mulu nga kasa do mandi aka gmenyere ni ba do we firi wore do aju ngali ni tara siberi kasa ba nenemne aba nenemne nene mare kana dabo ma kasa glogi kasa fini ba mi ndesani no ta anye ko ba oni bayo ya dali fini chenyu ndesani tapi nyuma mbaw wallahi nga gese la ka fini na wa suru bi gese tono gese ni fale nu yo ke an baw bi kori parata ka gese ni fale gla ubita wa suru bi kori wurusi folo di be wurusi di dogo ka kolo bwala nu ya wurusi ka kolo bwala uba do karada nyina ka parata nu ya parata uba ke gese ni fale ka so kata di gese de la mu lufuna ba finyina barak mbige ha barak mide galim be nyina finyina mawla ambo bodlango kada ma ba glugula alla na garacha no ulla dogo do ti herenya bero ko fe foga galamanu ni e baranu bedluaka alla ne sari don te mena farafina be ya dogo baya juru ni dogo la katlaki miri jap majurula eche moro jef ngari kuy maga eche ni kunwe be maga ke jak majurula ni ma farati be abi shuri gane ala kangune mando andi sama ko ba te bari fasiri yusu mbete wari fasiri no yeta sila kunu ye gado anga fo dumzo ngafa mu ubole do ni chama ngokui utudo utudo ne yusu igado le soir de Bamako nye soir de Bamako ta ni nye igado kele juguba basane nye mi nye chiengela jekulu were demani nyonche menaka marabolo kono mi nye igado ejinim olu kokoroma doni buruda me dumseni doye ku lu kembe ka bemembe ani igado ka fo dabali jugu tige isi mauka makui ni mbela jele kulu ye chiengela kulu do manaku kembe ga dangari nyona ni wati na la ya jara ale ni fasiri bi igado soir de Bamako kono yusu ko minye kado menaka marabolo ye ko ningera kele tigama do anala yede kele basane ko kantayi uni nyonche je kulujugo were dama ukarla nyona EJS ni ikado ka vo lu kokoroma do ni boko haram ga kele chewye okmana ani kado je kulu were mimbe no ye GNE fo jinimi o jinim fana kado ni fube burda me dumsenu farale do uluka ko nunu ngembe ga ikado kataba nani sulasigi woro danyo antike koyi tibiri temene October kalo kile muga ani konondo ba fulani muga ni flasa yusu ibaye ka fo ko nunu karla nyona u karle nyona
na sa haka ja min ye ikado AGS tamala ani ikado ininan ku ye nyan soro eno haka ja ko akele ka amake kele no manye koyi ko nunun glala ka kata kele basane damine andarabukan kan nyan etarabaso e kosebe o kumana ku bela jilebe ku joje be fola joro de la yasa ni yoro nunu mara ikado ka fo ka ke ulu ka fanga koro yada agali ale kokoro madone do ikado ni funangeni demjeni do ye no ye ikado brudame nu ye o brudame funangeni munoni ikado ulu sigile do ku ka yoro bagabagale do min ye chenenge jegulu fe no e deshi mawe o kumana ku kele do ka duguruguri dugo o wuli ka jodo labe ko sigiro machaya yasa ka ikado deshi maw ko lu gwenga bo ka sigida ula jango tamalat ay wa ko min ye ikado ka fo woro nuna haka ja kuna funu ya jira ka fo ko nunu karla nyona ka kera kele kunda la janyede wa make kele no manye ku basana nyona fo ka fo atuti o kumana ko minye ka do ka fo AGS olu kelembe ka boko haram ma wele kana faruka no yi ka do chenige jekulu weraw yi Nigeria jamana deundo olu yo wele kana faruka o kumana ko nunu bela jele sharia sosolawiye ni kati gele barake bawdo ko amana gwa minye ka do ka fo AGS AGS maw ani boko haram min farale nyonga ko na gwa na udala dro be kenem ne kata Niger abana ubitu dogo Niger folo kulabe ka soro ka singana ko nunu bela jele yoro chianaw ye kuna funu ya jira ka foko kabe october kalo kile muga ani sheki ibaye ka fo ka jira la ka foko kulu mara mafendigi do no e boko haram maw ye kulu nanando fara ikado JS maw ka no ye aga yada agali naka maw ye okmana ko minye ka do kulu ko ngembe ka tambakor ko ki udaga yoro ye ube feka yenge ujabala de ku toro o munumunu salula ano yere jabola kuma mi anga wulu masiri tabaw yo kuma me olu wulida ni panguru ye kata tasuma shuruka uye tasuma shuruka wati mina ikado deshi maumunu mbe ikado ka fo jalatal tajalat ulu koni ikado ka ko mbogo kono kelen do no lula ani tesit ko akko ama no ya ulubula do kama de ko kuma nandana go sile minge ka wele ke ibai ka fo ko nunu mbe ka ikado danteme wale do labe ninga na bingane wale taka mau segere ku kele do kan yoro mau ni da dingani dara la jaba dande uluta e la fiati machine yoro ko vole nuna wati temena ko nunu tunye ikado dugu do korongono gawo ani gado ansongo ko yoro bela jile ke yoro kurone matita mati segi wa ali mauti se gatu ma mako nyanabo AGS maude kuyeni nge kabuda mau bela jile ke ma kurone unye hali dogo mi bijo dogo do na ku ya atige bela jile na o kumana ko deshi o daga yoro mi nyi koro marabulu e kwambe yoro mi ne ko bi ko yade agali fana ka jekulu ni burame dumse munu farale do unyonga akulu kembe ga sigi gele ya deshi bulu ko deshi fulufulu le do bi ko utado bi fengele mi nge o kumana ko minye akoisa ubela jile kwa ninka wulika jo kunye yasa yoro imara agateme uluka buluka ndisani alaka anga jamana kuma la jaraka no blase weni anya bo le soir buma ko kono ka bidon bole do yusu moro ni la jarani ale kasabambla minye ambe independent ambaleta independent Mamadou Fofana ale manedu minye négociation ba moro koningera Mali délégation chambre consulaire de Mali de chambre de commerce et d'industrie de Mali minye awkadu ka délégation ba Youssou Bachili nale awkado awa chambre de commerce et d'industrie amanyamai muro tegere kanga fode muro angana tanto jurula ni maye minge awan mimbi jamana bele jele nafa ikanga tanunai minye douane Sénégal douane lu ko ni awkado na fulo do bi bo no bi wolo ko frais d'escorte muro anite esi minye opme awa wa muga ani konondona minye awa yusuye do chambre de commerce amanyamai anaka délégation utarakata kata nunu nasike kapmanuye ka nyefolu kuye ikado awa minye ko awa ukala sekana bananina bamuga ngondo ko kala na bananina moro oduna fo maula wa okarare minye uyo nyini fe minge minye abora wa mugani konondola ningana ke awekado banani no wanani moro awekado no kera jamana sangono awekado bin na fulu mugo mi mara minye mimme do anga jiginya kono mi kado awanini mbara ngera obiti jo milliard tana wa mugan duru mu borala kana jola wa mugan duru de borala kana jola de o te wori bari hellahu mobli kele o kele wa mugan ngono non de sara siri e maro digi kumikula de
moro naga sauye min ye an ka jamana jiginya ba no ye an ka trésor public moro ni nafulo onnata jigi yende min ye awkado yusu chambre de commerce et d'industrie de Mali yusu bachili amanyema yali moro olu ko ne tamake kalot letan wolonvla le muga ani duru samba flani muga ani fla min ye Senegal ale fabala no ye capitale Dakar wode konnan nasa min ye awkado hakli bala sidaw olu ye embargo jugudo kangu embargo mi yara kuti sharia kono moro wode konnan nasa min ye awkado anga amanyema de chambre de commerce et d'industrie de Mali wi kado awami Yusuf Bachili yeta mange kato fana kola mi amaje awami nyerella fusene sumano kado awami no tabana gaboy mi awkado port autonome de Dakar mamin be ana terla kaw muro awkado oluye wulika joke ani aw chambre de commerce et d'industrie de Mali o ma nyema utale ye unolu ye sigapmake woski gapmako nana minye awkado por yoro mimbe nuba wole ko tel Dubai ani par wor DPW ani Bolloré transport logistique ani awkado mi SACS Tom Maersk muro ani direction générale de douane Sénégal e kado nunu mbela jele yusi gapma lengale muro awkado na flo mugu dop no stationnement muro mi awkado no ku milliard chamambo e kado nyere la olu tegaji ka foku jeno bela jele ko Sénégal o kafsade ala ni chambre de commerce et d'industrie de Mali o ma nyema anga kono wari sirare de ko toy awo Senegal ambolu magoto kamba la jineka abana kono wari gaye ka toy piu abana moro minye awkado Yusu Bachili ka manin dama inga kumfere o bole koy anana kana ye ka fo minye tabulu dobbe ikado nyer la otipe njogo chila na foro mobile kle anga wa muga ni kono ndosara o minye awkado amunu de binonde fere ninga na joli soro la sa ko de aso anga songo tisegati wala sa malik dew olu se ka lafiya min ye songo kola dadu mun fo mbola moro awkado sojo minan mbola ani minan waraw min ye awkado Yusuf Bachili atato min ye awkado yere ka chokoroba no ye ba kisima silai nale awkado CMC afo safurulay bo fara kuma ibi kuma ochin kuma do ba kisima mo nyale mbay buchi conseil malien de charrière ne muye banui ala ka hinala ibo fonye folo ikorakado bakizima muye banui afado okuma ibe mbo afayala okele mabe made Yesu okele mabe bakizima sana bogebi kode anta kode emiye ala mingi ode wasara conseil malien de charrière o ma nyema minye ayo chekata nai morono tabana kaboy minye awka CMTR Yusu Traoré akado awa minye oyo ma nyema ayo fana chekata nai minye ani fetram Sulemani Baba Traoré muro awkado utarli mingera minye awkado nyera la ma min be no délégation de l'administration des douanes sénégalaise Sénégal kawka awa douane o ma nyemaw minye colonel Bouakar Mbaye directeur régional de Dakar port de Dakar muro ay and Boubacar Balo ale conseiller technique ministre de l'industrie et du commerce directeur de EMAS ani chef ani mamnu be no ye douane amma malika douane oluka lasigde min be ani awa ani Sénégal lieutenant colonel Bakary Kouyaté muro awkado minye nyere la utale sikafo andaina awkado Yusuf Borani Bawye minye awkado kabi famuyali ke ko di awkado Sénégal la ani port mogoma ka di douane uma ka jira ka fo habitant muro techniquement ayu la convaincu habacho jabe akli jigi ngal wol karamo do la ko muro Bachili ale tu nga français le wol karamo de antumba famade ko bacho ngata mede Yusuf Bachili muro aye awkado ulaso wati mina muro awkado tinyere la e bay ka fo awani jatimine ke minye awkado boîte
boîte nani no muro avocado minye usigira kapma nimbele jeleka minye avocado tinyera la ukalenga sigapma yusu koko awa minye tinyera la musika wana ni dedi mobli kele okelela note wa muga ani konondo ukacha amma no kera minye mali avocado mobli kele okelela mali bisika naflo mugo mimara oye avocado wa muga ani dure minye avocado bidu mindo anga jiginya bakono obike avocado miliar tanyi yusu bachilika fola ako awami nyere la nimbara amma kela onye faso denye ananga ke faso fe malibe chuko mina bi mauma be kibe gelata kam mali segere ete wuli kan no ala nyini na avocado mali chiko bi ekono na ale haminango ale na ka delegation ani abaraka yo ulu haminango munye maldum seka sani fereke no ala chuko mina maldum seka ta minanta ninga na ni mina no ala kadi wani ningo ingera muro Yusuf bachilika fola ako amina anoye ni alaka je anga fen santa una jamana kono obija Mariam konesa abidobo fen pirila obija Mariam konesa visher evi mana ke moy shere ngor Mariam bol kele abana wawde damne ne flene miye no kera miye aw Yusuf bachilika fola miliarta obido jignya kono muro avocado ndo kera dobi bo avocado dadumuni fon songona ani sojo mino ani mina werew upamba fo aw minye chambre de commerce et d'industrie de Mali amma nyemay Yusuf kwani barakani fasukanu ko bravo sambru bravo sambru bravo sham ngani sorigino ka shamru teke ani sorigino ka shamru teke chambre de commerce chambre de commerce et d'industrie de Mali e mamani yuana ke kabni shamru ko damnena alna kera ngone mo wakala amma bo akala mane amma bo akala mane ndesani Mamadou Fofana ka Fofana ni ale ka Fofana sebe anya bo avocado indépendant ngono ka Fofana kanijo abana nga yi jamana do fo akoda damnena ko fe do Dubai e ma fote Habibi come on Dubai apa Dubai porta ala gangu daja muro amita sugula okake amina sisa interdit au moins de 18 ans minye nyerella mi on tama interdit au moins de 18 ans ne akadne sanga ne garsgere be frigo kuno garse sangorota o keleni o tenga fende abana wa bega sa subuhi ya ukoni manya soro la fiu mais eki denga la jabani tumani tuma denga japok katakalaje temeno manzira wa ayi continue on de laga sulika boni ndergere do ko Idrissa Jefa angwa ma ko jawoyi so mara jona fe ba ngoni place folola aya so fe do be ko joni chunga ne de chunga chien ko nimero kele ne je million flala ne ngonya to ala so mara jona fe e o tekle ko yale wa yusu adoni biche mwangar ska sabo allaje kuna bone aga do akono moro Orange Mali ambu fo olu yanga sponsor officiel ka telephone ci lafiala moro avocado minyi ka telephone mara ka telephone tigiya kan numéro de moy Orange Mali wa uka fendo kadne ka tema tobeka uka mone boyroy Orange Money mone boyroy ngade bodo godo de ay envoie de ay be ale envoie ibsika ci kam zugoro ba mo Oro balale msika ke sala keo ngande ni debo mana amwa bita ngambode ma ala gangura muro awa minyi direction national de domaine mi avocado milliard binani anishegi sefo warla avocado minyi tinyera la tribune sabanana avocado uyo laddo samuga bafla animuga anifla minyi kemejo minyi keme anita aniwolonvla muro awa minyi direction national de domaine mi avocado tinyera la anga awa trésor public la no yanga jamana ajigiye soyi minyi avocado impôt tabaningo kabo douane tabaningo kabwe muro avocado minyi juillet ani septembre mi avocado tinyera la no na folomugo minado no direction national de domaine muro obiti jo milliard binani ani kelena kungamvena muro avocado tinyera la nimbi talike jamana yere minyi avocado abseka soroni soromulo soroka chuko mina muro de konnan nasa minyi avocado tinyera
ne jatimine ke awkado kemejo tan ani keme ani tan wolonvla muro o te ko deni o de ko non nasa miye awkado ni femba fofo noy miye kana kaba fofo non la femma feminya afofo de ani ma minya fofo kaba olla muro awkado ninti dore Ablaye Diko alere awkado directeur national des domaines Ablaye Diko muro awkado minyi ayini bara baminge minyi awkado tinyere la ministre min be no jesino no anga sogoma no brema kamena muro ale koni foli anu tanni dinga o lase amma abi wulika jomina anabi bara mina muro anni abika jamana won nafa min nyini ko ni yokuna wolo koyi opma mi Ablaye Diko ministre oye awakado kata nuna zama wa barakala bele jeli olu koni yoka ni so jagira ka fo awani ninje ko kabina nana ni yoro ko fole na nyeta de koni mika sabati we kuna wolo ide igaraksi dalika fasire anya bo enni panango ni kuna wolo abana jongo ala ni annale ko ni yiriwa ga yi o kuma na we kuna wolo ide abana yusu ikado 26 mars mbaleta Bokar Sangare akeme kan kuna foni bituguni menye ikado sinamuzoma sinamao sinamuzoma munu ngembe nyu anjuguye sinaya ikado akoka gele nga famu ya balia de ba gele onye sinaya imme kosa ina note on ba kumba fu ko ndogo aninkoro wallahi ulutu ya bale mamau de dogo ni koro nga bita oru bugoko sinaya olu kuba kono de nga amamba ye mangana mu yekelela anye kodo tumami anya soro ambaw funa tumi bolo mafara deke nga bi muso yake kungoe ala yake kungoe ga dama abana bolo mafara o ile managa yake kungoe ala funa yake kungoe ka dama abana o minye karo kafo bima dugu je koyi nga sinaya kwa jele galaye bi kuma do kunu tiete abana idemso ke bi kuma de do kunu tiete idemso alna ale nene ale tabi ale ni neta international ke jo renouveau awa sanugo ke ai aleti sinaya sama ide do agere ati sinaya sama agara bai aya famu ali ya famu abla lasira ni walanda mi aya durusi abara awodumse do ngama koro hakli de bala de desani awo ni ma de nyana iba fodi awo ni ma ta fo iba fodi gafure ki sa no go dukara yengu na wolo abara ukma yusu minye 26 mars ni yale tasa minye ikado sina musoya ikado sina mauka gweleya ukela nyo fadenye kage nyo anjuguye yusu ikado ni kamale do eko ade furule do abe sandambo nyongo bo asigero bele do bajalan sabanama ngam so goro babi rome no ba mu kane ale sigero bele do yima no bajalan sabanaye o kuma na ko minye ni kamale nye ikado kavo kabako ne muso flata wa lafia be mae lafia tale ngolo ne de kube fere ka dasa no tale ko ndi lafia o yusu ibaye kafo muso flying ukembe ko uluni jakuma unyet na nyonye ibado klini fleni galama mana chinyona o yasuru yenyo an farafara ni nyo boroto damine ni muso fla ala glala ku garsege sabu ade reka nyoshi yesunanye akilengele bedde nani bubulo oti dejegi yewa o kuma na ikado ala tanum baye yusu ko ikado mhuni aikele no temena no nyonje o yasuru yu kari nyona ikado kirikara watitaye jandele ni karani ni dishiba minye kini ni wakashili ni taniye ni mbebala yusu nyanga orobu be fara kunsugi bu bogoti ay wobe nywan ki nywan enuna nywan bi ki nywan klofarala bolongo ni tito okuma yusu ko nunu ka kele kibaye ka kera ko dandeme iskidala femiye mawye sagani wati jama de bulu ka dukono ka ya dabla aya dabla sigi nyon yere ikado ala ni aya dabla taga sigi digira ulula nu ya damne ka ba sigi nyon yere bu kale ku chien ka ndate do bitaina ngana sira yoro dola cheni ke mani mawye na ubewuli ka tu dadu ala okuma yusu ko minye ni muso flaye alalla ku yesigi gele o furu muso bulu ka sigi nya bela jele bla ikado gese no tama fanana abana okuma minye ikado ni kingono na yusu ko mi kingono mawye re ko dogo ko nu ye shubawdi ko nga ko tiba ko ye shuye dogo ko nu nye nya ikado so ko kene duna yere di dogo ko ko nu nda adama de yere ko fema yele mawdo no extraterrestre wi ko dogo ko ka be kan veme voko ni shite ko sina yere kembe kan nu ngulo tie ko faule do ma fla bela bebi tafo be yu barabo ko ikado lago shika dese ko ma fembo nu nga kelela ko yusu ibaye ka fo ade ayere bi ka chola singu ga jie dongo do jama be fasaka soro banatila yo be kede ni betunga ve
ni bagi hami soro ibi fasaga soro banatila ni biso gele ya jugu be dala ibi hanu fasaga soro banatila o aleta ade ko ni fasara tingun ka cholo ka soro banatala yusuki bai ka vo ko aya datulula ka da jabala ama fami ali basoro ni ngoina o mi ade isa aya nyini sisan saki joje me fola joro la ale ka che ya joro na mo ke aka du chiena wa ale re mama go sato iniye yusu ama furusa boloda de sabu ade akoko furusa ta lega koye furusa rete andambeye fona manya keko okmana yusu ibaye kama songa furusa boloda ade fere jumentige cheba koro fere mana ba oyi sadoye yusu ibaye october kolo kle sama tebene ade aya nyina aka chageda maufe sabu ikado kafo ambulay de bureau do abe barala bureau mina ibaye kafo aya nyina ulufe ka fe ka sengela fien boke aka san sengela fien bo o te kalokele ya o kalokele sengela fien bo jaja ayoke aka plan de do aka fere tigele dudu abe fe kana so congé de gestion des sinamsu voilà aye congé annuel taw de kama congé de sinagiri okumana yuzu minye kado ade aye congé ta minge uya dama okumana ayaga fere utige ade munge atara ikado ka fo mishi wuluba otule ko ke gbenye jalambaye ade yo nyini ni ko blakerefe ka soro ka tulu kenen be situlu nyini ko daji situlu la o kam ga ya yana ko be wele ko yo ga dugu ke yo ga dugu te sira ga dugu buguninga sira kamaro ga dugu oredo buguninga okmana ade aye buguninga nyuma nyini ndo ye gbenye mishi wolo tulu ko ke gbenye yo jalamba ko daji ikado situlu la o mga le buru bere octobre kalo kleshegi ade sulaka wuli ago ko nyame golo de kembe ni nyame golo de kembe ni okajugunda ati sakana jango dale tulula yusu ko ikado alde sulaka wuli ibaye ka vo october kolo kleshegi temene aye muso fulan nu wele ako karsa ina ne mama go baula awudo na minge benye dale situlula ayo tay koro ki jo kadaso anu ma fladala yusu ku wolu nyejugu ni nyenyuma ku ti koro ni klebi ikado ordre ni désordre ire ka vodo ayu ci alu nyefara kono alu nenga yu woloyi kanunu tifo ka ire wasawati go ku wolo fo ka ire wasawati mina ayida ile ubora yusu odugu seye asolatu ne ku lado sokono o dakele do ade ayu wolo foka kuma ba muso flainda odu je sabana okeledu kle saba okeledu ayu wolo ku wolo foku ninaba ubora wati mi abela jile sumana ti ku ye gongoro fli nduru chela o wati ni kono ko kele make ku ngo ube ku nyegwa ne do femina uka bugoli da jole furake uka shikulu mwara ibo buguri jedla o klevla ube nyegwa ne kuno jole furake la kele mamma soro ade munge kle sabana madafawa kle nanina solika wuli kalama ko mani mashi yekui kle nanina ade solaka wuli kasoro muso fula be kenemene ashite dukono Allah ubetaru kuve amu nyini ama communique ke ama machi ikado kafa ere mata ama machi october kolo klitani shegi ko dingara ikado nyokolombo daye bokar soga hageto bebi yegado muzoflanye ku tegebe nyombulu buka yele kumbachi kana fubu tegebe la nyongono tegere du wara wiro bi yele la fubu nyon talo dalo kana kuti nyona ku kere ko flanu gado ka voko ala ni buguni ngaka duo ani gado ka vo ade ka fere anaka chejoro kayo miva ko ni muso flakera terima onye fo flanu kele ko kumatala jaja mama tu nove wire tara nyo nove ka nyo senze gana oniyele kumadona ade ere ke enu me ko drome kele ndi de ade ere ndi jale aka fere ka kere ikado fura yenga buguni ngaka duo de yake ade otamadu jarami mata fokari de amaro jaram ma ve amso fla wolo ay kele ne ba ale bulu bacho ya bacho do fona ay flananta budala ame bacho de do de amaro el kunare ko ne flak mbo mayo maziga zigi flata ma go amano ko kuyi bokar sangare ni ale gando bla se ya nya bo 26 mars ko no yusu ga o terge buginga sangana ndoma ko muso sigile no ko na ne samanna Allah o muso e rom na dora buguninga de ankora kema an terke mena buguninga do ankora kema foko tu faram do mina amapma o terke fe oduma ko jugu keo ayde akoko ebna buguninga de ni mina jonchi neni ndengo esamatewa
Musa ba ko kuma kira amma sama ga kuma da sama kana kunna ni sama dinga ken njogola ma fole no te sama dure ma ti ban sama la ma ti ban sama oh kabi ala ka guna ja muro ameni ga te dunu amba leta min yitle duru barabla o bolo dale do min Bank of Africa Mali o maufe min ye avocado tinyere la ibay kafuka secrétaire général adjoint section syndicale Sori Ibrahim Madugure muro o ya jira ka fo tinyere la olu kembe ka wulika jo minge olu ni bangi manyemo u yes ka fo femfeke unolu maben jogo shila Sori Ibrahim Madugure ka fola muro avocado tinyere la olu be u ka haka de nyini muro avocado min tinyere la min u ka haka minu ba nyini abidu ka bara konnana muro avocado min alnolu be warta muro ko u songo ba da solu ko o fana o ka dabla ani min u ka do ka se ka u yere lafia anu se ka soroka u ka bara la chugo mina muro avocado min bewa ni o ye abarakelawi ko kabini san 2014 olu koni avocado direction general min o koni o ya laje min ka gelata ko lu segere muro avocado min sendigay olu koni ko ku ye awasiga fo femfe ni yo nyini muro ka laje taniga sigi femfe min ba to fere bi ka soro chugo mina muro ko ashima besema kuma avocado min ye sendigay olu koni ya jira ka fo bina ka bi avocado olu koni kera la olu awama don chugo jila mi ye siga fo o mazika benunu ni nyanje muro avocado olu e barakela udi olu mana tieni ngama olu nana bangi akayirwa de kama na fora ka fo ku bolu ka bulu ko fefe olu ti jeno bi uti jeno siri muro avocado barabla minye avocado kalot le biso baningele samba flani mwa ani fla olu na barabla minye ubetle duru barabla de ke wasro avocado yetle kele barabla ke ala ku be kelema Bank of Africa minye avocado nyera la ibay ka fo awa minye le flamingera ko bela jele kon yoye minye bangi avocado abi client nolu kon taruka war no fe moro olu ba do gele mimbe ani munu be ka fo nolu butuka sarata olu na do ko gele mimbe minye avocado wulika josugo bela jele olu nuka sendanya moro olu be bara la bangila ngam minye nyera la dabo olu sunatu ye moro avocado minyu ulu kambe bulu ko fe fenye odi konna nasa ulu ta dabo awa minye do client ngama de minye avocado manyema munumbe uka ulu fara fletenza moro odi konna nasa miyo barabla min buluda konu ma awa akol laje minye bangi to bela jele ulu fara na do akula no kera kwa na do ko mimbe opma miye senika miye avocado bewa no Bank of Africa ma ko no kebe ka barabla buluda ala ka nguna ja amin mi taru male yale ka fasira nya bo indicateur kono kwa male ka indicateur chakela bela jelefo ka foli ka ke alu daw ayre ka fu sabo ale ka chesiri ka bo akula ko sabana muro nime dansigi bi kuna funu na de alu yagi bakoroke ntajana Allah kera katifuga muro avocado janaja bekela jelengera kunu ulada minye avocado no gune di jalo muro alubiagi anre terkedu minye avocado ale tontondo amido de ke ya rabbi alaka hine ala ka daron nema alaka farasla meshuga muro no boray minye manabugu ba wole ko madu trawre ni do ba wole ko balaba muro antara kata ale fana bla ka so labana mi alaka hinala akara manabugu kunungo ma amido de ke ya rabbi nyere korkedu muro amido ke alaka daron nema ka farasla meshuga afrumso nyere fana dogomso no ye avocado bapmba trawre kumba trawre no ba wole ko bapmba alaka hildi manya dama alaka le manya ko ala amin rabbi yusu alaka hina bamba to bela jirena Allah harasun mo ka bada dalin no yawi kanu ba jama bela jile fuku barikada ni ko wala nyman do kado ka fo yusu nanyulu fuku barikada ni ko wala nyman
dɔn foli an b'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ ka denw ye an'an baw ni k'a dɔn an kɔrɔmuso n'o ye Bamundelika ale ni Funɛ Kulubali ye Yusu n yɛrɛ ka sayɛlɛma o tun ye juma tɛmɛnen ye u ye n bonya k'an karama anniversaire an ma fɛn fɔ maa ye dɛ n denw de y'a dɔn u y'a balanna ne yɛrɛ bɔra yan de ka taa don ko in na i ma ɲin ye u ye nin kɛ n ye cadeau ye o kumana Yusu o fana bɔlen kɔ ye ka gâteau dumanba dilan n ye ka tila ka kasabi d'a kan ko Ala ka si di ba ma ba ye kelen kɛ ba ni ma diya ye dɛ ayi n ka côté suda o denw yɛrɛ de ye nin balannen na buramuso Funɛ Kulubali ani Badelika ani an fa Tɔma n'o ye i k'a dɔn Baba ye ninnu ye nin ko cun kan Yusu k'a diyara n y'a bɛnna ma u y'a kɛ n ye u ta k'a ɲɔgɔn k'u ye n'o tɛ i ma gɛrɛfɛ ye dɛ u ye ba kɛ mɔgɔ sɛbɛ mais c'est vrai ha ba wayi ha ne wayi Ala kosɔn sa Yusu a tun bɛ yen Adama ye fasi bɔ a ka bɔ hakili ma Amerikɛn fana ta kun ye Sura ye Amerikɛn muso in ale ta kun ye Sura ye a fana ma nɔgɔya dɛ Sadio a ma nɔgɔya dɛ n ka Beyonce awɔ a ma nɔgɔya dɛ Moro Pawu bɔra Sura a ka bɔ hakili ma Moro an bɛ grand-mère Sɔkɔna Sukɔ an b'a fɔ Jelibugu la ani Yayi Danbele Kɛnzabugu ani Amadu Jane ani Madame Jane Asata Kulubali